Ambalima u an ɲɔgɔntuma bi kibara m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kunu alamisado marsikalo tile 28 kɔni kɔnɔna la taama caman kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Ayiwa kibara mun sera ma o y'a yira ka fɔ Ɲorodi Sahel n'ale kɔni bɛ Kayi mara la kunu ye maaw kɔni bɔra u ka nisɔngoya yira. Nisɔngoya min kɔni senfɛ n'u kɔni y'a kɛ taama ye. O taama ninnu de senfɛ u kɔni y'a yira ka fɔ olu kɔni dusu kasilen don sabula n'i y'a ta ka lajɛ Mali camancɛya fan fɛ fagali caman kɔni cayalen bɛ yen nɔ. O waleya ninnu de senfɛ olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira ani u ka laɲini kɔni o y'a yira ka fɔ k'olu kɔni bɛ fɛ Mali premier ministre n'ale ye Soumeylou Boubèye Maïga ye ale kɔni ka bɔ a place la ko sabula n'i y'a ta ka lajɛ ale kɔni b'a jɔyɔrɔ fa a ka baara tagabolo kɔni fɛ olu kɔni ka laɲini ye a ka bɔ a place la ani waleya cɛjugu min kɔni bɛ ka taga ɲɛsin maliyɛnw ma o waleya ninnu bɛɛ ka se ka dabila. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛna Moritani kɛrɛnkɛrɛnnenya Moritani faaba fana kɔnɔna la maliyɛn minnu sigilen bɛ olu fana bɔra k'u ka nisɔngoya yira. Nisɔngoya min senfɛ n'olu fana ye taama boloda ka taga Mali lasigiso min bɛ yen nɔ ka taga yen da kɔni na ka t'u ka nisɔngoya yira k'a yira ka fɔ olu fana ma jɛn n'a ye fagali jugu min bɛ ka kɛ Mali camancɛya fan fɛ ani Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na olu ma jɛn ni o fagali ninnu ye wa olu fana kɔni ka laɲini kɔni tɛ foyi ye ni Mali premier ministre n'ale kɔni ye Soumeylou Boubèye Maïga ye ale kɔni ka bɔ a place la ko sabula a ma se ka a jɔyɔrɔ kɔni fa Mali gouvernement kɔnɔna la. Olu fana taama ninnu kɔfɛ taama laban min fana kɛra kunu alamisadon kelen fana la o ye ka taa an bɛ taa Belgique jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a faaba yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Bruxelles ye yen nɔ maliyɛn minnu sigilen bɛ ani farafinden fɛn bɛ yen nɔ olu fana bɔra ka fara maliyɛnw kan ka u ka nisɔngoya yira min senfɛ u kɔni taara Belgique kiribulon soba kɔni da la olu kɔni ka laɲini tɛ foyi ye min ye diɲɛ seleke 4 maa bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɔni ɲɛ b'a la min bɛ ka kɛ Mali la ani min bɛ ka kɛ maliyɛnw kɔni na bɛɛ ɲɛ b'o fagali jugu ninnu na mais maa si den kelen kɔni ma wuli k'i da don nin ko in na olu kɔni ka laɲini ye min ye bɛɛ ka bɔ k'i da don nin ko in na walasa ni bingani jugu ninnu bɛ ka kɛ maliyɛnw na o bɛ se ka dabila cogoya min na. An balimaw o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mali école karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu min bɛ yen n'o y'u ka syndicat ye olu kɔni y'a yira ka fɔ olu kɔni tɛ kumaɲɔgɔnya ni gouvernement ye ni gouvernement kɔni m'u olu ka saraw labila. A bɛ wagati jan bɔ ni ma kofɔlen ninnu kɔni tun bɛ baara bila la ka sababu kɛ u ye laɲini damadɔ kɔni kɛ Mali gouvernement fɛ n'u ma se k'o laɲini ninnu kɔni sabati o hukumu de kɔni senfɛ olu kɔni ye baara bila kɛ. O tɛmɛnen ka bɔ yen Mali gouvernement fana y'a yira ka fɔ ninnu ka laɲini kɔni tɛ se ka sabati an bɛ yɔrɔ min na ko bi sabula a se kɔni tɛ gouvernement ye a musaka ka ca gouvernement ka sɔrɔ kɛlenw ma. Mali gouvernement fana ye waleya dɔ ta ka ni ma kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ ni ye k'a fɔ ko n'u kɔni ma baara kɛ u kɔni tɛ sara sɔrɔ. O hukumu de la école karamɔgɔw y'u ka dimi yira k'a fɔ ko n'u fana ka sara kɔni ma labila olu kɔni tɛ kuma ɲɔgɔnya ni Mali gouvernement ye. O waleya ninnu bɛɛ sen fɛ u ye welewele bila k'a fɔ u ka lasigiden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani maliyɛn den bɛɛ lajɛlen k'a fɔ olu kɔni tɛ kuma ɲɔgɔnya ni gouvernement ye ni gouvernement olu ma u ka sara kɔni labila nka an bɛ yɔrɔ min na kɔni ko bi gouvernement kɔni m'u jaabi fɔlɔ u ka ni waleya in kɔni sen fɛ. Ayiwa an balimaw kunnafoni kuncɛ la an b'a yira la k'a fɔ sanfɛ kalanso min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma faculté des lettres et des sciences humaines o maaw kɔni wulila dɔgɔkun tɛmɛnen ka t'u ka nisɔngoya yira sanfɛ kalansow ka ɲɛmaso min bɛ yen nɔ n'a b'a fɔ o ma rectorat o da la u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka nisɔngoya in kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kabini octobre kalo san 2018 kɔnɔna la u kɔni ye ɲɔgɔndaba dɔ kɛ ɲɔgɔnda min na hali bi a jaabi kɔni ma se ka di olu ma ka sababu kɛ a jaabi kɔni balannen bɛ olu ka karamɔgɔw bolo ka sababu kɛ u ka sarabaliya ye ani u y'a yira ka fɔ fana kabini kalanw daminɛra fo bi ni ma kofɔlen ninnu kɔni ma se ka kalan kelen kɛ fɔlɔ ni n'a y'a jateminɛ o kɔni hukumu ni n'a y'a jateminɛ o wagati ni bi cɛ a bɛ kalo 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ o waleya ninnu de senfɛ ni ma kofɔlen ninnu kɔni wulila k'u ka nisɔngoya yira ani u y'a yira k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ ni kalanyɔrɔ ninnu na n'olu bɔra Mali fan 14 kɔnɔna la o ma kofɔlen ninnu caman bɛ yen nɔ soko gɛlɛya yɔrɔ b'u la ani dumuni yɛrɛ gɛlɛya ko bɛ ni ma kofɔlen ninnu na n'a fɔra olu kɔni nakun kun ye kalan de ye n'a fɔra ko o kalan nin yɛrɛ fana kɔni tɛ ka se ka kɛ ayiwa o ye gɛlɛyaba ye ka lase ni ma kofɔlen ninnu ma ko n'i y'a jateminɛ k'a fɔ olu tiɲɔgɔn dɔw bɛ kalan na tiɲɔgɔn dɔw tɛ kalan na k'o ye waleya ye waleya min man kan an ka jamana kɔnɔ o hukumu de senfɛ o kɔni wulila
k'u ka nisɔngoya kɔni yira ayiwa an balimaw an cɛ aw ka kulomajɔ la ni ne kun ye kunnafoni ye ka da o kulo kan